Bonjour. Ça va? Ah, ok. Bien. Ça va. Bien dormi. Amadou tara école la? Ayi a ma taa a bɛ so kɔnɔ fɔlɔ. Halisa ale bɛ retard la dɔɔnin dɛ. A ma wuli joona de. Ok. Mamadou o taara baara la? A ma taa fɔlɔ a fɛnɛ bɛ so kɔnɔ. O fana ma wuli fɔlɔ? Ne y'i fɔ. E cɛ ni mɛ yɛrɛ. K'ale bɛ ka taa dɛ. Ne ye cɛ bolo min sa. Ko tɛ wuli. Ne tɛ n da don olu cɛ. Alltså, graffer. Man sɔgɔ. Ça va. Amadou Misala. Basti. Ça va. Ça va. A ma cɛ bolo. Ça va bien, wallahi. Amadou. Basti, hein? E bɛ retard la bi dɔɔnin dɛ. Wallahi, mere tara don koy. Er ba fa na tima don. Ok. Mais am kan do dans 15 minutes comme ça me don quoi. Ya no cheme son masi. Ok. N yɛrɛ bɛ tila ka passer a ka directeur fɛ yen. Aha. N ka kalo sara tɔ bɛ d'a ma. Ah, o nya yɛrɛ. Son sam. Sali kunu a kun y'a kuma fɔ ne n'o ni nana kuma ɲɛfɔ. Ok. An n'u ye ɲɔgɔn wele o. Ɲɔgɔn wele ka ban. Alhamdulillah. Diyara n yɛrɛ basi tɛ. Cɛ bolo. I ye buru ta tabali kan. Awɔ, a bɛ. Ok, kangaliba filɛ i t'o ta i fɛ. Voilà. Merci. I ka kalan yɛrɛ. Non, an kɔni o dannen don. Donc maintenant, an b'a kɛ ten, Bye bye. Bye. Amadou y'an ba ka lagare de. Wala an fa banna k'ale fitinin to. I ye cɛ bolo min sa. Sani musokɔrɔba ka ban a y'a kalifa n na. N'i y'a hakili to Amadou la a bɛ diya n yɛrɛ yɛrɛ de walahi. Ala sɔnna basi foyi tɛ na so. Hakili to Amadou la dɛ. Inchallah. O ka di n ye kojugu. Musokolo o kuma ye an da sɔgɔla an sɔgɔma grand frère. I man sɔn o. Ça va? Wa Basi tɛ yen. alhamdulilah. O kuma ye an da sɔgɔla. Wallahi. Awɔ n y'a fɔ n ka petit ɲɛna n'a ka télé dayɛlɛ n ko n yɛrɛ bɛ kɔfɛ ka na. Donc comme seli yɛrɛ tɛmɛna sisan marché ba tɛ yen mais n bɛ tila k'a sɔrɔ yen. Ali e bɛ retard la dɛ. Non retard ba tɛ o la o atelier kɔnɔ sisan marché ba tɛ yen quoi fɔlɔ. O t'a la i b'a dɔn ni hadamaden solila ka wuli garisɛgɛ bɛ soli ka wuli i nɔfɛ. Mais n'i tora k'i da fo 9h 10h a ma ɲi atelier ma yɛrɛ hali ni denmisɛnnin b'i bolo cogo o cogo client dɔw bɛ yen n'olu y'i ye o de ka d'u ye quoi. To ka soli ka bɔ ka taa baara yɔrɔ la. N kɔrɔ n y'a mɛn mais ne bɛ jigin n ka muso de la. Ne ka muso kun kan ka ne lawuli sɔgɔma. Non c'est pas la peine quoi. C'est pas la peine. O fana na wuli la dɛ n'i kɔnna ka wuli ka tugu i t'i cɛw la wuli. Ninnu yɛrɛ de k'a la. Walahi i dɔgɔnin ninnu. Bon n bɛna fɔlɔ. E bɛ taa. Ala ka tile hɛrɛ d'an ma. Min na yɛrɛ ala ka sugu diya. An cɛman saba de b'an ba n'an fa bolo. Hakili tɛ ne balima ninnu na dɛ. Ala sɔnna. U ɲɛ jɔyɔrɔ bɛɛ ye ne kelen de. Basi foyi tɛ na. L'exé bɛ fɔ cogo waati min na o y'a sɔrɔ moyen foyi tɛ du kɔnɔ. Ala yɛrɛ nɔgɔya fitinin kɛ ne ye bi. Ne y'a dun ka n balima to ala bɛ jigin na. Musokɔrɔba y'u kalifa n na yɛrɛ yɛrɛ. Surtout an ka lagare Amadu u ka ko ka gɛlɛn ma dɛ. Basi foyi tɛ na. Amadu ka ko ka gɛlɛn ma yɛrɛ yɛrɛ. Olu fana bɛ i n'a fɔ i cɛ don. I cɛ dɔgɔnin y'i cɛ de. N'i y'o dɔn o ka di n ye yɛrɛ. Basi foyi tɛ na. Heure bɛ na se est-ce que ne yɛrɛ tɛ wuli ka taa baarayɔrɔ la. Awɔ heure bɛ na se. Ala ka se. I bɛna mun tobi ka bila ɲɛ. I bɛ fɛ ka mun. I bɛna mun tobi ka E bɛ fɛ ne ka mun. A plaisir. Ok sira. Isaka. Segi ta kana joona. Ah muso sɔrɔ daminɛ sa. A bɛ fɛ a bɛ n balimaw fɛ. Mais ani dɔgɔninw yɛrɛ bɛ kulonkɛ na. N'i y'a ɲɛ fɛn min na o ye nin de ye. A nana. N yɛrɛ bɛna bila retard la dɔɔnin. Amina. Ah mais n bɛ sɔn ka su ko bi dɔɔnin dɛ. N tɛna taa yɔrɔ sisan. Baara yɔrɔ dɔrɔn dɔrɔn ma danna. D'accord. Bena Ala ka se tɛmɛ. min kɛ problème t'a la. Bye bye. Kamɛ. Bye bye. Ala ka se. Tile yɛrɛ bɛ ne kan cogo min tɛ cɛ ka tɛ ka dumuni kɛ so cɛ ko n ba de tun bɛ na walahi. Musokolo, ça va? An tile? Cɛ dumuni mɔna? Ko n ba de bɛ na walahi. Wala ne ma se ka tobili kɛ bi n fari man di n'a ye n fari bɛɛ bɛ ka n dimi. O bɛ se ka kɛ cogo di? Ale ka dumuni kɛ mɔgɔ kun sa. E bɛ sɛbɛn la ko dumuni tɛ yen, i ma dumuni tobi yɛrɛ yɛrɛ de. Walayi foyi de tɛ yen dumuni foyi
wele ko farmandina fanyene iman yɛrɛ n'a fɔra ne kɔngɔtɔ ale sa daraka buru tɔ bɛ wele foyi yɛrɛ de tɛ yen foyi de tɛ yen dumuni foyi de tɛ yen mais ni bɛ se ka kɛ cogo di sɛgɛli mo samanyene ok n y'a mɛn merci ne muso ni kɛla bi dɛ kɔngɔ bɛ nin ka ne faga ale yɛrɛ ma dumuni tobi yɛrɛ mais an b'a bila ala mana min kɛ o de ka ɲi déjà que ne m'a ye n'a man kɛnɛ ka ban bana ye fɛn dɔ de ye a tɛ suda quoi donc n tɛ jigin a la a yɛrɛ ko ka taa cogoya la donc n bɛ dugawu de k'a ye ala ka nɔgɔya k'a ye n'o tɛ nin ma nɔgɔn dɛ bi bɛɛ tilela ko kɔni n b'a dɔn sunafana kuma tɛ fɔ bilen o la Petit frère. Koro, Ça va? ça va? Tu passes? Alhamdulillah. Eh, dumuni nga. Dumuni ma tobi bi dɛ. Ok, a ta kana an ka dun ɲɔgɔn fɛ. Ayi dumuni yɛrɛ de b'a tobi. Dumuni ma mun? An muso ka fari ma d'a la k'a fari t'a cogo la donc ne kana sɔrɔ foyi ma tobi bi daraka min dana daraka min ma fo sisan o dɔrɔn fo sisan. Donc ne y'a faamuya dumuni yɛrɛ de ma tobi. A b'a tobi a dalen filɛ so kɔnɔ nin. I b'a dɔn an ne bɔra sɔgɔmada in na kabini ne bɔra yan n ka cɛ ne bɛ machine sanfɛ kata marché yɛrɛ tɛ ka sɔrɔ ko réparation ne kɔnɔ bɛɛ vidélen de filɛ nin ye n'a fɔra n nana fana k'o fɔ ko dumuni fana ma tobi cɛ. Ayi non komi a ko k'a man kɛnɛ de a fari t'a cogo la. K'a man kɛnɛ la. O ma voilà a man kɛnɛ quoi o ma nɔgɔn dɛ yɔrɔ bana in fana ye fɛn dɔ de ye a n'a na waati de don. C'est moi ça. Kɔrɔ ka n'i yɛrɛ fɛngɛw la sa ne yɛrɛ bɛ yan ne ma dumuni kɛ foyi ne ye ji de min ka n'a sigi yan kan. Marché hali bi marché ko nin ka suma. Cɛ n'o tɛ n'i ye kuma la dɛ dɔ de b'e kɔnɔ. Yala ne y'a fɔ ye depuis sɔgɔmada fɛ a daraka bɔra a la fo sisan ne ye ji de min. Cɛ ala kama sa a to yen f'i ka fi. Ok basi tɛ n y'a mɛn. Kɔrɔbale kɔrɔkɛ. Dɔgɔ ça va? Ça va alhamdulillah. Sɔrɔ cɛkɔrɔba dun? U bɛɛ ka kɛnɛ. Baasi tɛ yen. Cɛ kɔrɔbale cɛ y'a dan ye wa i muso fana y'a dan ye. Cɛ wɛrɛ ala ye sɔn muso ɲɛnama la ne tun bɛ fɛ ni ɲɔgɔnna yɛrɛ de tun ka di ne ma mais n ka don fana bɛ nalen quoi. Hey, chérie. Amadou. E m'a fɔ ko an ka marifamu man kɛnɛ. Ni yɛrɛ ne ma foyi faamu nin na bi ne nana sɔrɔ a filɛ cogo min na ni sisan o tɛ kelen bilen de. N y'a faamu. Ni n ka di fiyewu est ce que a ka kɛnɛ. Fɛn a bɛ sɔrɔ a man kɛnɛ. A ye foyi tɛ nin na ni fɛn b'a la ne nana sɔrɔ wari la cogo min na ala tun tɛ ka se ka téléphone manipulé a yɛrɛ. Amadou e de ko ne ma k'a ko k'a man kɛnɛ e bɛ sɔrɔ k'a fɔ cogo di ko fɛn b'a la sa i bɛ taa sɔrɔ a man kɛnɛ de. Ne nana nin sɔrɔ wari la cogo min na fɔlɔ k'ale ka ko k'a yɛrɛ tun tɛ ka se k'o kɛ mais sisan a bɔra ka min e b'a ye a tɛ se ka taa a ma kuma ale fɛ yɛrɛ. I bɛ taa sɔrɔ nɔgɔya kɛra de sa. Ayi nin tɛ ko jɛ o mais ni nɔgɔya kɛra i bɛ sɔrɔ dumuni ko de la wa i bɛ solution ɲini i ka appel ko nin de la. Nin ka ɲi wa. Asi. Ça va? Basi. Ko tobili ma se ka kɛ bi yan? I fari man di la. N y'a faamu. Ala ka nɔgɔya kɛ. O de don basi tɛ. Ne ma foyi faamu. A man kɛnɛ de sa. Ayi kana bila man kɛnɛ kana bila bana minɛ kɔnɔ yɛrɛ
donc inchallah a bɛ na cɛ muso mɔgɔnama ye n'aw dumuni tɔ tora wa n'a yɛrɛ nin a bɛ to ka 200 ni 100 di ne ma ko ne ka hakili to n yɛrɛ la donc o ka ɲi kojugu ka di n yɛrɛ kojugu a kɔrɔkɛ bɛɛ bɛ ala deli muso ɲuman sɔrɔli la o ye tiɲɛ ok i grand frère tun taara kabina ji tigɛ awɔ a sera a ɲuman sera o hali bi a ye jeton dɔ ci n ma yɛrɛ aw ɲɛna kojugu kɔrɔbale kɔrɔ baasi tɛ yen kɔni baasi foyi tɛ yen wala ko mobili bɛ garage la awɔ n ko n bɛ n teliya ka na so problème foyi t'a la n'i ka mobili bɛ ko dɔrɔn i bɛ to k'a fɔ n ma ko kɔrɔkɛ kelen don merci kɔrɔbale i tɛ taa i terikɛ ninnu fɛ ka taa i yɛrɛ ka kuma i ka taa dumuni kɛ I bɛ taa sigiɲɔgɔn fɛ siɲɛ wɛrɛ parce que wari tɛ ne kun ne tɛ grand frère na kuma dɔn hali ka crédit ta ka grand frère wele o tɛ ne yɛrɛ bolo kana wari fɔ kuma fɔ sa wari bɛ ne yɛrɛ kun ne yɛrɛ fɛ ne taara san marché tɛ yen i b'a dɔn ba min bɛ kasi ko minɔgɔ t'o la ne bɛ taa sigiɲɔgɔn fɛ yen ne bɛ taa taa ɲɛɲini ne bɛ na Amadu i sigi fɔlɔ i sigi e bɛ taa sigiɲɔgɔn ninnu fɛ e bɛna taa mun i bɛ taa u ka ɲa ma ka dɔɔnin di yan n ka se k'o dun ne ni grand frère ka na a tɛ kɛ ten e bɛna bɔ n'i yɛrɛ de o e bɛna taa fɔ de ko tobilimakaw fɛ yen mais Amadu kabini an ka dɔgɔ an ye sɛgɛnw kun kɔngɔ kɔni an man ka dɛsɛ k'o kun i fana sa ni kɔrɔ nana a bɛ wari d'a ma an bɛ taa fɛn dɔ san o mais ni kɔngɔ tɛ ɲini k'an faga lamasara selila a ma mɛn a to n ka taa ɲini kɛnɛma n m'o kɔrɔ dɔn kɔngɔ k'an faga ne de ko i k'a to yen ko ni kɔrɔ nana a bɛ wari d'a ma an bɛ taa dumuni san i ko ten dɛ aya ne tilala kuma la Amadu ne bɛna dɔɔnin sunɔgɔ e bɛ se ka sunɔgɔ mɔgɔ bɛ se ka nin kɔngɔ to i la k'i da ka sunɔgɔ bon ne kɔni est ce que ne tɛ n ko siɲɛ kelen yɛrɛ ne bɛ taa ko fɔlɔ o waati dɔ ɲɛ ɲana ka daminɛ mɔgɔ si tɛ du kɛnɛ ma Amadu a to wuli ça va wallahi mɔgɔ sɛgɛnna bi kojugu wallahi mobili tiɲɛna n'u jɔ garage la wallahi mɔgɔ sɛgɛnna bi kojugu mobili yɛrɛ fana ye mɔgɔ bila daraba a si bɛ fɛ ka mɛn dɛ a teliya ka na ji bɔ ka di mɔgɔ k'i ko ka dumuni kɛ k'i reposer sinon bi ta in i bɛ fɛ ka mɛn dɔɔnin dɛ wala ça va alhamdulillah n bɛ fɔ i b'a dɔn mun ka di yan n bɛ fɛ k'an ko sisan ka tuguni ka dɔrɔn k'an reposer ala i bɛ ne diya fɛn dɔ foyi ma muso in ko diya ye nin ko dutigi kana so kɔnɔ sɔrɔ fɛn bɛɛ labɛnnen o de ka di n ye dɔrɔn muso ɲuman ka di bɛɛ ye sa ne tun bɛ baara yɔrɔ la i ɲɛnafinba de tun bɛ ne la ma danna ne bɛ gɛrɛ ne t'o k'e la sa depuis ne ye sɔrɔ ne lafiya la de walayi i bɛ n fɛ i bɛ n balimaw fɛ hali kare kɔnɔ mɔgɔw bɛ na jɔ sisan k'i ka ɲumanya fɔ n ye cɛ bɛɛ ka ala deli ye nin na nin diyara n ye yɛrɛ yɛrɛ walayi ne balima ninnu u ka ko ka gɛlɛn ma kojugu k'i to a la dɛ e de bɛ se ka jɔ an ba jɔyɔrɔ la y'a mɛn a bɛ diya n ye kojugu n yɛrɛ ni dɔ min sera sisan ka ji bɔ walayi ala ka n grand frère e nana Amadou ça va
Ça va, Amadou? Comme tu dis. Ça va? Abega. Don. Il manana. Voilà, il m'a dit. Alhamdulillah. Il y a un autre. Ah. Pour avoir le sol là. Ah. Il y a le voir baisser. Alhamdulillah. Jaranya yere. Agara fanyon go la. Il manana. Kana ni mas. Baside. Ne mogo kun mi don be la mais ite nyama ni keme fla so rebolo ma fera dum do san komi matle da tu quoi. Amadou. Depuis daraga fo san matle da. Comme ça que tu dis. Wallahi. Be. Amadou kama kila do ne tum bodo na so ngade ba. Dumuni fule ne gabu kono ali cira bota ba. Amadou. Dumuni? Ko dugun me gabu ko na cega filita ba. Akai. Ta so nere tuma fa. Basi ta nyame. Ok, problème da. Sinon ni war ko bila. Fo ne war di mo te problème hier. Nyame. Grand frère nyak ma. Ok. Merci. Na ka de se kan ko na dugun ngam fa way ba dun sisa. Bon, problème ta na ne benta du folo. Komi abu kumala. Ok. Parce que nous on ko dugun ngam. Ok. Ba. Basi. Et dansi. Zaran to. Mena ka bula. Wala do woni ifane yutura ga dugun boto ga si traje ga dugun ni. Basura ma fam basura na le nyafa yel wodu be gabu bona ka dunye kusinera bu kulu be ganzi. Basura ma fam ni. Ale fene ya ko ma chai. Angala ga rulu de kana ba ko ga te. Bay ni kalfa na re. Da ba kula ngala re. Inshallah. Bas ko dina la re. Ni ala sonama. Mina abla ta moro na bagi so. Ta kala ta ko tin moro inshallah. Ma loro ali de ko do ale de sara kala na. Ramadan ngile na taga de me na la no ok du fa gale blaga ta Amerique na be bolu de na fendo la aga chala fe tuwe ilu wako mo kile na soro te soro ala hanya ga dawo mina rabi me soro ke era ni won sumun man do ni ngadu be kele ngile na ma na kile ya fe la ay kan kile ya la sa ite fa ngega mo jibo ka dia Koro enana. Ali. Baro la kenya. Wallahi. Chene. Mashiti baro la. Nere nana dum wor la ko me. Nga maram mangene che mashira dum solo ga dum. Dalo ni kama be sori bolo ngata la ni pateti mbora ngata patesa. Ali to di. Dugun ba so na no. Ni pati ne ko milan se warti me ngata patesa. Dumuni wa. Amadou tara dugun na sa dugun ba gabu wono. Are est-ce que afa na koro. Maram mangene wo. Maram mangene bi to bi mage bi. Ay fote asila. Nda asisila nena harap barula. Me to bi won mage bi. Ka to bile o dugun ba gabu wono. Asi. Ali, ipta patesa do dia dugun to ka dugun bare be no ali bonita ba. Dumuni be so kono. Dumuni be gabu kono ke. An era ma foi fo me ni fe Amadou tala bilali. Koro nere ma fo fo ma bitai. Observe ka to godi. Nya fa me awa. Meta la ga bu kono na soro ni be. O ko ni hotel la hara ko ni meta la. Ok, pour la dala. Asi. Akira to godi. Ni de te ba no. Mo fui famia amoni ali taina. Mais ni dugun bo. To ka dugun ko fuyi ganya. Osro mi ka kuma famia ni. Dugun ba be so na no ko ta dugun ta kana ro chama ne. Ok. Frege ga jibo ga da nganku. Nganda je san shuro ku to na. Ok. Oh. Cioè, ma si yɛrɛ bɛ fɛ ka mɛn de ko. Cɛ, teliya ka na mɔgɔ peresilen don. Ne yɛrɛ ka telefɔni déchargelen don. Cɛ, a se dumuni ma k'an ka taa sugu la, an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan. Bon depuis la ale dumana fɔlɔ. Cɛ, mɔgɔ peresilen don dɛ. Non, mɔgɔ ka telefɔni yɛrɛ déchargelen don. Cɛ, non. Meri pula tena tahu sila. Ni terus subuh lah kana mere,
problème tan taga na sanso Yɔrɔ n'a taara sugu la mɛri. ne tɛmɛ sa Yɔrɔ na na sanso kala ni na sa. N'i taara sugu la i kana saba sugu mɔ la dɛ. e cɛkɔrɔba Cɛkɔrɔba ko b'a la. problème t'a la ɲamɛ Y'a mɛn bi. a plus tard Bon. Muso ɲuman sɔrɔ ye daminɛ sa. N'a bɛ dɔ fara hadamaden si kan. c'est ça Ali, baru rata kini dia. Cek, begini. Lebih masih yang ini nopo. Ouais. Mais comme vous l'avez là, souvent moi je machine. C'est vrai, mais quand on fait un chara watimina, il va au don nous alter machine pour barrer. Ok. Pas possible. Alhamdulillah. Sinon ça va? Ça va. Inch'Allah. Qu'est-ce que la dame elle a papier comme non, il y a papier comme dit. Au comment faut lundi parce que barrer lundi quoi. Lundi comment ça? Ok. Il dit il y a papier ni. Nala ma bashike. Kuma ran tere gafe. Ami bila ka America. Inshallah. Mo kele na solo te solo. Ali abinya. Maram Atara sugula. Sugula. Atara sugula. Ça c'est bien. Bi ko na tubuli. Nana na sa. Abe dara ka tuba ambe duniya nyama fore kadi yere. Ok. Ça c'est bien. Amadu mobili alta. Amadu bon, me ka do nyanga. Amadu nyanga. Sama sura ba ba. Ali ali to Amadu lare. Tan so ba sa ay kanarim dai. Eki to Amadu le ka Amadu ne ka nyare. Ya fam. Ko je. Megi timna je ka bare san tagal wakati che. Timna je ara kana décourager. Ala sona. Ne mala no wakati laban na. Il faru ka fa ko jubu. Gartiye woni we ala tay. Bara woni we ara malen tay. Koro. C'est ça. Amadou. Voici. Ça va. Ay, koro. Agara famare. Don. Alhamdulillah. Pasti. Alhamdulillah. Ala kana bashi ke? Alhamdulillah. Amba. Ibu kan leson ta kan? Aw? Daga ata bukan. Kita pegang bagi janji nana Amadou. Ini jaga kalange. Insyaallah dia bagi so. Surprise babe mbolo gaki. Koro la kala me we. Ayo kalange. Waro examen mu kan ngela ko. Sino Amadu flene. Nere mana mo ay wol do fofe na nyo kare mo. I ko do ko be kalange e dum te kalange. Ya, donc wahida la ko kalange. Ok, et ma dessert, et à bloc. Bon, ben d'accord, on a été calé là, oui. Voilà. On a essayé au bio. Voilà. Il dit j'arrête. Jamais. Plein de temps, mais quand il est basé, il y a des Allah sona manyame. Encore. En vous m'avez. Et au Kali? Basita. Allah a fait. Il n'a pas basita. Comme il y a un koro avec des doubles. Ere koro. Nai amu tugo atsia ke kata genda. Donc mo amba kuma fina. Ifana ibsegi atlanta fora. Dorete. Anga maramu. No yifum so. Ambe ganye do yala tega on kuminere. Tega on kuminere. Oiche. Amaro te Agarati. voilà. Donc comme ere ya fuke an goni an se ka foi wajibiya ga walma ka afuka kan da bla ngani ngani ke na goni an se ka fe o fana se kule donc goni an da on do an se ka do ko ko sabula bi mo ya manu an na ke to la ona go i ko re musu i to bonye to fe donc o kama goni an fana i bonye ba ngoro an ba kuma nye fe ere folo donc ere chef de famille amaro te Odo. donc on connaît un yaba la wali à l'ola t'es quand on met le temps Bon, kele angli kele. Sabula an yɛrɛ an tun fɔ ka bɛn k'a la. Ko n'an sigira waati min, ko ni nana an b'a kuma ɲɛfɔ. voilà o de kun Olu kɔni kun bɛ na fɛn. Ni kuma diyara n yɛrɛ yɛrɛ. Sigiyafɔ ma fɛn o fɛn ɲa, foyi t'o ɲa.
mais ali i bɛ k'i munumunu kuma da fɛ kojugu mun kelen de kɛra du kɔnɔ ne tɛ mun kalama ayi mun kelen de k'aw la kɔrɔ komi baasi tɛ o baasi tɛ sisan an kɔni an ɲɛ b'a la waleya dɔw de la olu m'anw kun minɛ quoi an b'a fɛ ka f'i ɲɛna dɛ i yɛrɛ ka jateminɛ kɛ kosɛbɛ kosɛbɛ sabula i yɛrɛ furumuso don awɔ kuma n'a fɔcogo bɛ ɲɔgɔn na voilà faamuyali bɛ faamuyali kɛ sɔrɔ kuma bɛɛ tɛ ba da fɔ kama voilà a ma se an yɛrɛ ka walawala ye cogo la mais n'i yɛrɛ ye jateminɛ kɛ i yɛrɛ bɛ fɛn dɔw ye ali Amadou ale dɔgɔninw dɛ Ça, c'est mon bébé. Chérie, quand tu me mets, tu vas bien? Quand tu me mets, tu me fais la mère. C'est vrai. Et tu me fais la mère. La domaine. So on a bien mettre la barre en or. Eh, tiens, adore-nous. Ou bébé, non. Il faut venir à l'antillaire à Tanassa pour que les psychiatres soient là. Tiens, il y aura bébé, il est taillé à gagner. T'es quoi? A to masa dɔgɔnin ninnu tɛ bɛ ninnu fumaliga k'a yɛrɛ fumaliga ka fara kan so in de ka Ça, c'est mon bébé. On est sonné le ya. Tu veux que ma voix roule l'arrêt? t'inquiète Oduna. dans quelques mois dɔrɔn Ah. so in de ka taa edmi fila Oduna, me ka bɔ n ka yala la n'i cɛ bɛnna n y'a fɔ a ɲɛna k'i mɔgɔ ɲɛnama bari yɔrɔ ko wale ka k'i minɛ ka ɲɛ dɛ. laloma tɛ a tɛ foyi faamuya ne tɛ n dogo o la ɲɛnamaya kɔnɔ ni ne ye juguman k'aw la ala b'a sara ne la k'a sababuya kɛ an woloba ka kuma ye mais a si fɛnɛ ye waliden ne y'a furu ka na n'a ye mun k'a la n'o ma ɲɛ a y'a fɔ ne ye ne bɛ kuma a fɛ mais n'a nana waliden juguya depuis sisan ale o cɛ man ɲi dɛ tiɲɛ don ne furumuso don mais a kɔni a bɛ mun k'aw la ne ɲɛna k'a fɔ k'a bɛ basi kɛ ne m'o yɔrɔ y'a la dɛ n m'a fɔ n k'a ye nkalon tigɛ mais hadamaden tɛ dɔn ka ban mais mɔgɔ tɛ se ka na ni waliden y'i fɛ yen ka tila k'o k'i jugu o cɛ man ɲi dɛ ne taara furu suma ni farida la ka na n'a ye depuis ne nana n'a ye ne y'a yira o la n'a t'aw fɛ ne yɛrɛ t'aw fɛ mais aw ka ɲi ka bonya dɛ waliden don ne yɛrɛ ka ɲi ka bonya a jara fa n'a ba bɛɛ kɔ ka n'a nana don yan bi ne de y'o tobili kɛ ka d'a ma an ka dumuni kɛ mais a ye ɲɔgɔn ye ka na k'a ye ko dɔ k'aw la a bɛ se ka kɛ kɔrɔ baasi tɛ ne y'i ka kuma bɛɛ lajɛlen faamu anw tɛ asi jugu ye koyi wa asi yɛrɛ t'anw jugu ye nka komi adamaden bɛɛ n'a ka jateminɛ cogo de don ne kɔni ni amadu ye min jateminɛ asi ko la an kɔni an ko k'an b'i lasigi ka f'i ɲɛna asi kɔni a taabolo tɛ k'anw ko minɛ nka i yɛrɛ ka kuma fɔcogo la a bɛ n'a fɔ e kɔni e ma defo y'a la fɔlɔ donc ni ko b'o cogo la kɔni an kɔni an bɛ min ɲini fɛ i ka jateminɛ kɛ halisa i ka jateminɛ kɛ halisa a si ko la sinon an jugu tɛ an fana muso de don i n'a fɔ i muso don cogo la awɔ. Ee cɛ ko i ɲɔgɔn fila tɛ sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ n'a y'i minɛ ka ɲɛ n'a m'i minɛ ka ɲɛ fɛnɛ fiyewu e bɛ tɛmɛ n'a ye wali tiɲɛ t'a tɛ yan. ok n bɛ boli ka taa sugu la pour Problème foyi que a kana bɔ ko dɔ kalama cɛ i bɛ tila ka kɛmɛ naani ci ma ye. ok problème t'a la Ça, c'est mon n'i bébé. taara so dɔrɔn n b'o fɔ ma Mon bébé. bye bye Ouais. bisous Ay, wala waliden ka ɲi a kun ma ka furu sa a kun ka furu ne mari. ali n ye kuma faamu mais n fana bɛna laɲini kelen k'aw fɛ pour que n ka se ka furumuso yɛrɛ yɛrɛ dɔn bi ta kɔfɛ bi ta ɲɛ ni juguya o juguya k'aw la a y'a bila faamuya minɛ kɔnɔ i fana bɛna a muso jateminɛ n'a sɔrɔ aw ka d'a ye ou bien n'aw man d'a ye ne b'o dɔn inshallah ni ne ye fɛn o fɛn k'aw la a y'a faamuya k'a fɔ k'an bɛn n'a kan n'a sɔrɔ furumuso in bɛ se ka jɔ a baya jɔyɔrɔ la ne b'o dɔn n'a sɔrɔ a tɛ se ka jɔ a la ne b'o dɔn parce que ni muso ɲɛna i bɛ kɛ ba ye dɔgɔya tɛ baya la. Cɛ e pourtant dɔgɔ in ka ɲi mais na mɔgɔ k'i teliya rendez-vous dɔ in kana fosi cɛ o fɛnɛ ka ɲi ni nin ye ni wali ta ye mais min balanta in fɛnɛ la k'o garder kɔ. kɔrɔ n'o kuma bɔra e yɛrɛ da an bɛ sɔn o ma sabula an kɔni y'a ye yɔrɔ jan fɛ nka komi e tɛ k'a ye peut-être n'an y'o kɛ an kɔni an ka tiɲɛ bɛ lasegin o ye tiɲɛ o tɛ Amadu o don aa ala k'o kɛ ala k'a ɲɛ ka d'a ma ala ka ɲɛ ka d'a ma a yɛrɛ bɛ ka mɛn sugu la a taara sugu la a dɛ taara sugu la
11h bɛ ɲini ka se kɔngɔ bɛ ne la an ka daraka dun depuis waati ma taa ni san caman yɛrɛ nɔ ɲɔgɔn na bɔ Amadu e kun dalen tɛ sunɔgɔ la e y'a tatɔla yan ne kun ye a fɔli ka mɛn fɔlɔ o b'a sɔrɔ ne bɛ ɲɛgɛn na o de y'a ye baasi tɛ kɔrɔ ne bɛ sira ɲini komi bi o bɛ kɛ ni yɛrɛ ne tɛ ka taa Amadu i tɛ to i ka tero sigi yan e bɛ taa min awɔ n yɛrɛ ma fɔ ka teriw sigi da la ko n ka kun kɔnɔ e yɛrɛ tɛ gɛrɛ mɔgɔ la ka baro kɛ kɔrɔ ni n'a baro kɛ bɛ ɲuman dɔn Amadu e yɛrɛ kɔni bɛ Amadu ye a bɛ maa kɛrɛfɛ don a kɛ cogo di i bɛ tero sigi da la a ma sigi a bɛ bi baro kɛ n'ala sɔnna dɔn bɛɛ tɛ dugu kɔnɔ taga ye o tɛ problème n bɛ sira ɲini o la ne bɛ na n kɔrɔ komi Amadu bɛna te sigi da la ne yɛrɛ bɛ seli ta ka taa da la ale kuma bɛ fɔ i hakili to Amadu la i ka conseil d'a ma e fana n'ale ka sɔn ka tɛmɛ ne kan ne tɛ mɔgɔ sigilen ba ye n bɛ se k'a d'i ma problème t'a la n y'a faamu ne ba ye ninnu kalifa ne la n'o ye ne dɔgɔnin fila ye ne ye muso furu ne muso bɛ ka juguya wolo la ne t'o kalama ayi fo ne ka n bolo la nin ko in tɛ se ka i jɔ ka wuli ka don so kɔnɔ Ani sɔgɔma. Asi a kɛra cogo di e taara sugu la jumɛn bɛ yen I b'a dɔn yan nafɛtigi ninnu tɛ bɔ joona fo que ne ka taa sugu jana de pour que n ka nafɛ ɲɛnamaw sɔrɔ. mɛ e lajɛ mɔgɔ ma daraka wɔɔrɔ bi ye dimanche ye Basa i fana sa ni nafɛ ɲɛnama ma sɔrɔ e fɛ n'an ka ja cogo di. O ma e tɛ fɛ ka dumuni duman de dun wa? an bɛ fɛ k'o dun dɛ Il faut que nafɛ ɲɛnama nafɛ kɛnɛ i b'a dɔn kɔngɔ bɛ n dɔgɔninw bɛɛ la B'a labɛn sisan. midi yɛrɛ bɛ ɲini ka se A bɛ mɔ sisan. ok problème t'a la B'a labɛn chef chef. ok teliya fɛ teliya ko Ne fɛ don so kɔnɔ ok Ko ye ma président toi. ne fana bɛ so kɔnɔ Bɛna fini dɔw enregistré en ligne. yɔrɔ kɔngɔ tɛ ne bolo B'a labɛn ka d'o ma sisan. Madame nana Ah, mo den na. Asi ça va sugu jara Awa jara. awa cɛ ɲama i ka ji dɔ di yan nin kan ko n bɛna n bila la dɔɔnin quoi Kaji den ma. Ne bɛ ka na baara la, ne fana ka bɔ sugu la sisan, ne sɛgɛn nin baara in kɔnɔ yen. Ne kana bɔ kini kɔrɔ i ka daraka la. i bɛ ji dɔɔnin sigi dɔrɔn ne bɛ ji bɔn n kan Ali sabali sa, kɔnɔ filɛ, ji bɔ i ka t'i ko. Ne b'a fɔ ko ne bɛ ka na baara la, ou bien mun bɛ yen, ne bɛ mun kɔ? I jɔ ne yɛrɛ ka taa n ka baara la dɛ. i Ji bɔ. kɔrɔ ma chérie i tɛ fɛɛrɛ ka dumuni ta ka kalaya parce que ne taara sɔrɔ a sumalen don Ne ko munna aw tɛ mɔgɔ lafiyalen fɛ de? I ɲɛ bɛ na n sigilen bɛ n ka lɛsi kɔnɔ, bɛ n ka sinaku, i bɛna ci Ala. Amadu sabali sa, dumuni kalaya i tɛ se k'o k'i yɛrɛ, i tɛ kolo k'i yɛrɛ la. Amadu, i tɛ se k'a kalaya, k'o ye. I tɛ se, ci bɛ ne la, i ta ye ma bɔ. dumuni gansan ko ta k'o kalaya dɔrɔn k'o di ne ma e bana don Bagi de b'i la, e yɛrɛ tɛ se k'a kalaya. bɛɛ b'a dɔn